ala folen kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu sera ka kɛnɛ sɔrɔ fɛn o fɛn sera ka kɛnɛ sɔrɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani minnu yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ fana ka sɔrɔ o hakili bɛ yan o mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ u ma se ka kɛnɛ sɔrɔ o mɔgɔ baden fana bɛ jamana kɔfɛ olu fana ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka o ni an bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina la an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa siga kɔni tɛ min na jamana situation de y'a to an ye jateminɛw kɛ ko caman na jateminɛw kɛlen kɔfɛ an nana nin fɛn ninnu sigi an ye mun de jateminɛ jamana kɔnɔ an nana démocratie fanga mɔgɔw jɛna ka min sigi o talen kɔfɛ ka bɔ yen minnu nana o parachèvement kɛ olu nana fanga ta u sigira an y'a ye u ka kɛlɛw caman na an y'a sigi k'u lajɛ parce que an ko mɔgɔ man kan ka transition fanga n'o ye furancɛ fanga ye ko mɔgɔ man ka kɛlɛ opposition man ka k'ale la an sigira k'u lajɛ fo ka na se waatiw ma nka an nana ye mun de bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu ye démocratie tu tigɛ olu bɛ ka mina kelen kelen an sigilen bɛ k'u lajɛ quoi an ka démocratie tu tigɛba dɔ bɛ yen u nana mina ka don kaso la ko non ko faso nafolo dunna an ko siga t'a la ni faso nafolo dunna anw ka sira k'a kan ka bɔ de a man ka to mɔgɔ si bolo nka u nana o to yen jamana nafolo ma sɔrɔ o tigilamɔgɔ u nana sa u bolo ten bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ i n'a fɔ ko ma kɛ an tɔɔrɔ la tuguni o démocratie tu tigɛbaga wɛrɛ nana sɔrɔ min n'a ye kɛlɛ caman kɛ jamana nin kɔnɔ a tɛ se ka sɔsɔ cogo si la a ye kɛlɛbaw kɛ u nana wuli ko pourchasser i b'a fɔ donso bɛ ka sogo gɛn cogo min na o cɛ in a tɛ ɲɛ a tɔgɔ bɛ fɔ yan ale tɔgɔ ko docteur Umaru Mariko i t'a tɔgɔ fɔ mɔgɔ si ɲɛna ko mɔgɔ min b'a fɔ k'o ye jɔn ye bon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Umaru Mariko ye mɔgɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ ka fisa ni démocratie fɔba n'i y'a tu tigɛbagaw fɔ n'i panna ale kunna dɔrɔn u b'i hakili lajigin a la en même temps a pourchasser la fɛn min kama an sigira k'an yɛrɛ ɲininka mun de don mun de kɛra an y'an yɛrɛ ɲininka an ma se ka jaabi sɔrɔ an yɛrɛ ye donc an donna carreau kɔnɔ an ye ɲininkaliw kɛ an tilala ka don réseau kɔnɔ an nana sɔrɔ o ɲininkali kelen nin jaabi bɛ ka kɛ kelen ye jaabi jumɛn de bɛ ka fɔ an ɲɛna ko Umaru Mariko ka ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo ne ko non ne bɛ Umaru Mariko min dɔn est ce que an kan b'o de ma wa Umaru Mariko min aw bɛ ka min kɛ a ka kɔɲɔmuso kɔrɔ ye ne grand frère y'a fɔ ko kɔɲɔmuso ani kɔɲɔkura aw ko min ye kɔɲɔkɔrɔ ye bi ni o mangoyalen don o kɔɲɔkura nin ta waati Umaru Mariko min ko non n'a ye nin ta aw filila ka muso tata la Umaru Mariko kɛra fasodenjugu ye waati la an nana o ta ka san kɔnɔntɔn kɛ ni kɔɲɔmuso ye kɔɲɔmuso kɔrɔla sisan a ko k'o man ɲi an nana ɲɛbɔ dɔ wɛrɛ fɛ donc ko kɔɲɔkura tɛ ta n'i ma sɔn dɔ da kɔɲɔmuso kɔrɔ la siga t'o kuma la an sɔnna ma mais sɔn bɛ ka da o min na mɔgɔ min ye o muso furuli bali waati bɛɛ a ye disi da ko la bi k'o tigilamɔgɔ ni o muso nin fana bɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni an ko non o tuma anw bɛ fili an dayɔrɔ ma cogo de ta ka sɔrɔ su ma ko u nana fɔ an ɲɛna tuguni ko Umaru Mariko ko sisan k'a bɛ ka sɔrɔsiw fana kɛlɛ an ko cogo di ta Umaru Mariko min ni a tun bɛ se ka faga sɔrɔsiw defali yɛrɛ la siɲɛ caman olu tɛmɛna an bɛɛ ɲɛna ninnu tɛ histoire ko ye i bɛna fɔ ko Musa Tile ma kɛ anw ɲɛna an bɛ jɛn n'a ye i b'a fɔ ko kuma tɛ Modibo Tile yɛrɛ ma nka fɛn minnu bɛ ka tourner sisan a bɛɛ kɛra anw ɲɛna yan mɔgɔ tɛ Mali assemblée kɔnɔ min ye sɔrɔsiw ka côté défend diɲɛ kɔnɔ yan ka tɛmɛ Umaru Mariko kan bi u bɛ ka na fɔ an ɲɛna tuguni ko o Umaru Mariko k'ale fana bɛ sɔrɔsiw contre la an ko cɛ an ka hakili sɔrɔ dɔɔni an ka wuli parce que mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka wuli ɲɔgɔn fɛ ala ma o hakili di mɔgɔw ma k'u kɛ kelen ye dɔw bɛ sɔmi dɔw ɲɛ n'an sigira ta démocratie tuntɔ de filɛ nin ye ka da ka o tu tigɛbagaw dɛ o filɛ olu de ka ne ta an y'an sigi n ko non n'i ye duga ye mɔgɔ su kan a fɔ ko gan su kan mais n jigila mɔgɔ jumɛnw na o yɔrɔ la ni n sɔrɔla ka wuli n ka kɛlɛ la o kɛra an ka politique mɔgɔbaw ye minnu ye place bɛɛ sɔrɔ politique sababu la yan minnu ye démocratie damu ta olu bɛɛ sigila ka n lajɛ a ye ne miiri diya kosɛbɛ miiri diyala yɔrɔ fana jumɛn tuguni Mali sariyatigiw fana tiɲɛ yɛrɛ ka fisa ne tɛna siga k'a fɔ quoi parce que ni bɛ leader politique min na a bɛ wele sira min fɛ olu bɛɛ bɛ sariyaw kɔnɔ yan
mais o leader politique bi ka taa ɲini b'a fɔ donso bi ka taa dɔn tu kɔnɔ ka sogo ɲini bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ ko sariya bɛ jamana kelen kɔnɔ a bɛ ne kabakoya kosɛbɛ kosɛbɛ donc ni hakili jagabaw kɔfɛ an ko n'an sigira ta ko nin bɛna ba kelen kelen ka taa a ko bɛna kɛ jagoya fanga ye ni min ka di an ye ko ka kuma o bɛ kuma ni min ka kuma bɛna dig'an na an ko non ko tɛ kuma o de ye dictature ye mais a moderniselen de don o de y'a to an ye hakili jagabaw kɛ ka nin yɔrɔ ta o de y'an se nin kɛnɛ kan bi fana an tɛna siga k'a fɔ an jigira yɔrɔ minnu na o y'an ka politique mɔgɔbaw ye fɔlɔ o kɔfɛ an nana ye tuguni an ka sariyatigiw tiɲɛ yɛrɛ la olu kan ka baara min kɛ marifatigi de bɛ ka ko u place la bi mais o si ma kuma fana ka na min kɛra a gɛlɛmayɔrɔba ye jamanaden minnu fana kan ka ko faamuya ni olu de bɛ ka mara olu bɛɛ bilala fili kɔnɔ nkalon de bɛ ka mamu sisan nkalon ko ka di mɔgɔ ye ka tɛmɛ tiɲɛ kan ko tiɲɛ kana fɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la ka taa sɔrɔ anw bɛ ka ala deli ko ala k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ o ala kɛlen y'i kali a ka kuranna kɔnɔ a ko oh vous les croyants soyez avec les véridiques aw minnu dalen bɛ ni ala la a ye fara tiɲɛtigiw kan mais en même temps an bɛ ka tiɲɛtigiw kɛlɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka tila ka ala deli ko ala k'an dɛmɛ ça c'est les choses qui sont contraires ko a n'a sina an bɛ k'o de kɛ an bɛ ka ala deli don o don ala tɛ o fɛ fiyewu donc n'an bɛɛ jɛnna ka nkalon k'o dɛmɛ tiɲɛ kan siga foyi t'a la an kana foyi ɲini ala fɛ an ka fɛn di ala bolo bilen donc bɛɛ tɛna se ka jɛn ka bila o fili kɔnɔ an ko sisan k'an bɛ ɲɛɲini kama ɲɛɲini bɛ kɛ cogo di sisan anw tɛ kare kɔnɔ mɔgɔ lamɛn ayi an tɛ réseau sanfɛ mɔgɔ lamɛn an bɛ jumɛn lamɛn min fɔra anw ɲɛna bamanan na ka kɔrɔ o de ye ko n'i ka bagan dɔ tununa k'i bɛ bagangɛnna wele ka ɲininka a bɛ taa i ka bagan ɲini ka na an b'o base de kan sisan siga kɔni tɛ min na an ma ɲɛsin an ka faamaw ma minnu bɛ mara kunna bi n ko an ka démocratie cɛbaw bɛ ka tunun kelen kelen ka taa a laban na sunkalo belebeleba nin kɔnɔna na u nana a dɔ gɛn ka bila ŋɛɲɛ kɔnɔ an ko k'o cɛ bɛ min n'an y'a ɲininkali kɛ u b'a fɔ k'a bolila de a bolila ka taa min an ka sira fosi t'o la bagangɛla de bɛ ɲininka baganw ka kibaruya la an b'a ɲini an ka autorité ye minnu bɛ ka jamana mara bi siga fosi t'a la u k'an ka cɛdenw ɲini ka d'a ma an mako b'u la jamana nin tɛ se ka taa olu kɔ cogo si la ka taa sɔrɔ bɛɛ balo la o y'an ka appel fɔlɔfɔlɔ ye u ka Umaru Mariko u k'o ɲini ka d'a ma jamana nin tɛ se ka jɔ Umaru Mariko kɔ ka to balo la tiɲɛ ka fisa an tɛna ɲɔgɔn musalaka la a diyara i ye o a ma diya i ye o i kɛra politiki fɛ o i ma kɛ politiki fɛ o i mago bɛ Umaru Mariko la ka d'a kan ni fɛn o fɛn kɛra k'a t'i bɛn ale de b'a fɔ a kɛra kɔkanjuguw ko bɛna plan tigɛ o mɔgɔ fɔlɔ min ka kuma bɛ fɔ bɛɛ ɲɛ o y'ale de ye a kɛra yen ni kɔnɔjugu dɔw bɛ ka hali jamana marabagaw yɛrɛ bɛ ka plan dɔw tigɛ min bɛ se ka jamana curu ale de fɔlɔfɔlɔ b'a fɔ donc n'o tigilamɔgɔ tunna nin cogo la an k'an sigi gɛrɛ la dɔrɔn ko a bolila ne ko n ko bolila nin kɔrɔ ye jumɛn sisan k'a siranna de n ko o tuma nin ye Umaru Mariko ka kaso fɔlɔ ye wa u b'u sigi k'u ɲɛ wa o tɛ se ka jaabi di mɔgɔ ma Umaru Mariko ka kaso fɔlɔ kɛra san min na o y'a sɔrɔ ne min yɛrɛ bɛ kuma la ne ma bange diɲɛ kɔnɔ yan fɔlɔ a ma boli o kaso ɲɛ a nana kaso wɛrɛ ko kɔfɛ tuguni san 2 dɔrɔn o kɔfɛ u y'a minɛ ka don kaso la a ma boli nin si la anw yɛrɛ bɛ san min kɔnɔ nin 2022 daminɛ la n'o ye 2021 ban waati u y'a minɛ ka don kaso la tuguni a ma boli nin si la ka taa sɔrɔ convocation dira ma a bɛ sɔn ka tile 2 walima 3 yɛrɛ bɔ a ka sɔrɔ ka taa jaabi la mɛ u ka don kaso la k'o tigilamɔgɔ bolila bi tuguni ne ko n ka bolila cogo di aw taara ni convocation ye wa amadenw an k'a lajɛ mɔgɔ plan bɛ se ka bonya ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw ta kan mais i ka plan tɛna se ka bonya ka tɛmɛ bɛɛ kan kuma ti ka taa se alaba min yɛrɛ an da k'i bi fana ka jan da wala ye tuguni k'i b'i ka plan tracer ala tɛ sɔn ma dɛ ala tɛ ji to nɔnɔ la n'an ma se ka tiɲɛ dɛmɛ an kana tiɲɛ kɛlɛ Umaru Mariko ka taa fɔ k'o bɛ boli mɔgɔ ɲɛ a balila anw na kosɛbɛ kosɛbɛ o de y'a to an ye ɲininkali kɛ an taara ɲininkali kɛ fo a ka denbaya la n ko mais n ko convocation nana ka tile joli kɛ o ko convocation nana ka na marifatuguli sigilen sɔrɔ da la o tuma o jamana suguya jumɛn ye ni an ma dictature fɔ la an bɛna mun de fɔ la walima an siranna de wa non n'an siranna o kɔni fɔlen ye bamananw b'a f'i ɲɛna ko saya ka fisa ni malo ye o de bɛna an bɛɛ sɔrɔ sisan walasa kumaw kana janya an bɛ bɔ kuma la yan mais an bɛ bɔ kuma la ni min ye an b'a fɔ ko oui à la démocratie saine non et non à la dictature déguisée an bɛ sɔn mun ma
o de bɛjɛ faga a sanuma an bɛ jɛ n'o ye nka an tɛ sɔn siɲɛ 1000 min ma fiyewu o de jagoya faga kana caman kunna an tɛ sɔn ma donc ni de ye ko ɲɛbilaw ye wa ni an wulilen fana minnu bɛna olu b'an sɔrɔ an bɛ kulun kɔnɔ walima bateau kɔnɔ walima an ka terrain kɔnɔ u b'an sɔrɔ yen fɛn o fɛn ma jɛ ni jagoya fanga ye u ka na an bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni de ye k'an ka ko ɲɛbilaw ye assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tanu ye parti sadi ɲɛmɔgɔ Dr Umaru Mariko, parti sadi ɲɛmɔgɔso mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, parti sadi tɔndenw ko ka foli lase réseau anti dictature ma, ko ka a fɔ yan nɔ bi ko depuis 92 on ye tɔn dɔ sigi, tɔn min n'an y'a tɔgɔ da ko solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance. Bamanan ko ko bɛɛ wuli kuma ye kɛ sɔgɔmada ye kabini 92 an y'a faamuya ko bolodi ɲɔgɔn man kan kɛ farafina gun sanfɛ jɛmu fanga ani yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka sabati cogo min na. O dun y'a sɔrɔ an bɔra 91 kɛlɛ la, o kɔrɔ ko an y'a faamuya depuis 92 ko min bɛ sen na n'a bɛna sinsin jamana kɔnɔna la ko faso jama ka fanga tɛ, nafolo ka fanga de don, marifa ka fanga de don, misi ko la o fanga de don, yɛrɛ kelen nafa ɲini yɛrɛ nakakɔrɔ makara o fanga de don. An y'a faamuya depuis o waati kabini mɔgɔ b'a fɔ k'a fɔ ko ninnu ye fataw de ye, a ko Musa binna a bɛ mun wɛrɛ kɔ bilen, kana tila kana laban k'a fɔ ko ninnu ye balawumɔgɔw de ye. Ala y'a kɛ balawumɔgɔw gosira bɛɛ la kelen kelen, u bolibaatɔ sera parti sadi la walima radio Kayɛrɛ la, kana laban kana fɔ ko ninnu tɛ fanga sɔrɔ, députéw sɔrɔla, maires sɔrɔla, kana laban bi min bɛ sen na peut-être n'u y'u jija koyi o waati kelen na dɔw wulila ko k'olu bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya, jamana ka dɛnyɛrɛya, jamana ka yɛrɛwoloya, k'olu b'o de lafasa ko k'an ka jamana bɔ bolo kɔnɔ bɔgɔya la. Olu ɲɛtana kɛra jumɛn ye? Minnu ye sebaya di jamanadenw ma walasa an ka se ka fanga sigi, fanga min y'an sago ye, min ye sebaya di jamanadenw ma walasa jamanadenw ka bɔ ka muruti Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga nɔfɛ. N'o kɛra bi sababu ye olu kɛra premier ministre ye, olu kɛra président, olu ye ministre ye, olu bɛ CNT kɔnɔ, olu bɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ fɛ bi yala la. Démocratie de y'o sebaya di, parce que démocratie de bɛ sebaya di jamanadenw ma u ka muruti fanga ma, fanga min n'a tigiw sago kɛ. N'a fɔra k'a fɔ ko bi baara de bɛ kɛ, k'a fɔ ko o démocratie o de bɛ lakari, o démocratie o de bɛ kari, o de bɛ bin kana jamana gɛlɛya bɛɛ ta k'a fɔ ko démocratie de don. Hey, mouvement démocratique ma jamana mara dɛ, minnu y'a mara olu denw de bɛ fanga la bi. Les officiers supérieurs de l'armée olu denw de don, an b'u bɛɛ dɔn. Minnu y'a mara u ka ministre de bɛ primature la bi. Il a été ministre dans tous les régimes. Choguel ko kalama kɛ. An kan ka se ka courage sɔrɔ k'o fɔ. Nin ko tɛ se ka to sen na, jɛ tɛ kɛ n'a ye, k'a fɔ n'i kumana e ka kumakan n'o t'olu miiriya ye, bin bɛ k'e kan, e fa bɛ nin, e ba bɛ nin réseaux sociaux kɔnɔ, e bɛ buruja k'i bɔ jamanadenya la, k'i bɔ halalaya la, k'i bɔ i fa denya la, k'a fɔ n'e kumana n'o kuma ma tu jimi sira fɛ, kiri bɛ e bɛ wele kiri la, e bɛ ɲangi, e bɛ taa minɛ kalo kelen, kalo fila, kalo saba. Ka se ka tila k'i bila ten. Dɔ kɛra ten sa, an b'a fɔ an tɔɲɔgɔn ɲɛna minnu ko k'an kana kuma, u b'i nɔfɛ, an dɔgɔnin caman de bɛ kaburu kɔnɔ bi, an denw caman de bɛ kaburu kɔnɔ bi. Mars 91 kɛra mɔgɔ 200 ni kɔ ko walasa an ka se k'an ka hakilina fɔ. Donc vraiment c'est clair, ce n'est pas une dictature déguisée, c'est une véritable dictature qui est en train de s'installer en République du Mali. Et le parti Sadi dit non. Le parti Sadi apporte tout son soutien à ces réseaux-là. Mais même en fait, on a voulu que Job Boloda Jona. On a voulu que Job Boloda Jona. Parce que nous avons dit que c'est une chose. Donc, nous avons dit que Boloda Jona. On a dit que Jonia kono. On a dit que Jonia de kono bi.
kunnafonidilaw ni dɛmɛ min kɛ kan sariya de taara démocratie ko ka presse subventionné o tigɛlen do bi k'a kɛ ni mɔgɔ min tɛ namiya la n'i tɛ nkalontigɛ la e tɛ fɛn sɔrɔ ka dun o ye démocratie kɛlɛli de ye walasa mɔgɔ kelen miiriya jamakulu kelen miiriya o de ka se ka tɛmɛ jamana kɔnɔna la bi o ka kan o man kan est-ce que parti ɲɛmɔgɔ ne tɛna don Umaru Mariko ko la parce que Umaru Mariko bɛ don kɛlɛ la don min na parti sadi an b'a ɲini aw fɛ a y'a préambule kalan an y'a fɔ n ko an bɛ sira min kɛ an b'a dɔn lagosi b'a kan nɛni b'a kan bugɔli b'a kan fagali b'a kan ka sɔrɔ an ma tɔn sigi an y'a fɔ donc Umaru Mariko bɛ don kɛlɛ la don min na Umaru Mariko b'a dɔn min b'a la mais ni mɔgɔ min hakili la ko sadi ko ye Umaru Mariko ye ko i m'a faamuya sadi ye miiriya de ye an ye Umaru kɛ ɲɛkun ye walasa dɔnniya min b'a la faamuyali min b'a la yɛrɛdi min b'a la a ka kɛlɛ ɲɛkun minɛ nka kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kɛlɛ cɛfarinw tɛ yen dɛ kɛlɛ cɛfarinw bɛ yen dɛ Umaru tɛ farinya gansan dɛ kɛlɛ cɛfarinw bɛ yen wa an bɛ taa ni kɛlɛ ye fo ka sebaaya sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kuma caman de b'an bolo mɔgɔkɔrɔbaw bɛ kɛnɛ kan waati dɔ la kumakan bɛ yɛlɛ sanfɛ kumakan yɛlɛnni sanfɛ aw la dɔgɔmali tɛ dɛ mais min bɛ sen na a kɛlen don ka tɔɔrɔ min lase dusukun ma o de b'an bila nin na donc an b'a fɔ réseau mɔgɔw ɲɛna joona joona nin lancement in kɔfɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka manifestation dɔ labɛn ka bɔ walasa danbe kɛ kari mɔgɔw la u hakilina dili min na o ka dabila sariyaso min bɛ jamana kɔnɔ o ka dabila an ka bɔ walasa an ka segin ka na à l'ordre constitutionnel jamanadenw ka se k'u ka mɔgɔw sugandi an ka bɔ walasa mɔgɔ minnu binna mars 91 u ka binni kana kɛ fu ye olu ka binni min bɛ yen bi ale de y'a lagosi ale de y'u ka binni lagosi ko fatɔ ni lagalagatɔ o tuma n'o ma kɔfilɛ M5 Sudansiw la o tɛ bana na an ka bɔ walasa mɔgɔ minnu binna M5 manifestation na u ka binni kana kɛ fu ye an ma bɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ kana fanga ta k'i sago kɛ an bɔra walasa jamana fanga a bɛ se ka forobaya cogo min na sabula dan de tun ka dɔ la Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga fɛ donc tɛ kuma jɛya n nana parti sadi tɔgɔ la bi ka na parti sadi ka bonya parti sadi ka dɛmɛ ka a lase réseau nin ma k'a fɔ n'an y'an wele su fɛ n'an y'an wele tile fɛ an y'an wele waati o waati an labɛnnen don ka wuli ka jɔ sabati aw nɔfɛ a ka to bɛ kuma kan aw bɛɛ ni ce. jɛkulu min tɔgɔ la n'o yɛrɛ dɔn tɔn a président ba n'o Minwin Traoré a bɛ voyage la an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'a ɲuman ye nka bamananw ko ten de ko npogotigi ni sin jɔ kojugu a bɛ mɔgɔ bila kabila den jugu furu la maliyɛnw n bɛna maliyɛnw fo maliyɛn minnu n'u tigɛra ka bɔ maliyɛn den tɔw la n'o y'an burusi kɔnɔ mɔgɔw ye sabu mali dan kɛra bamakɔ ye mali dan bamakɔ de don ɔ maliyɛnw yɛrɛ yɛrɛ de bɛ bamakɔ maliyɛn den jugu tɔw olu de bɛ burusi kɔnɔna na n'o y'anw de ye anw faw de balilen bɛ sɛnɛ na anw baw balilen bɛ sɛnɛ na bingani jugu o bɛ ta ka anw baw de sɛgɛrɛ a bɛ ta ka anw balimamusow de sɛgɛrɛ bagan suɲɛ anw faw ka baganw de bɛ suɲɛ anw baw ka baganw de bɛ suɲɛ nka ɲinɛ kɛma anw de kɔ ka anw to burusi kɔnɔ ye sabu anw ye burusi kɔnɔ mɔgɔw de ye anw ni kungo kɔnɔ sogow de ka kan fagali min ka di ni binganikɛla jugu ninnu ye u bɛ t'o k'anw na foyi tɛ bɔ a la nka ko l'armée monte en puissance nka an tɛ yen bi an bɛ yɔrɔ jumɛn o ye jagoya fanga in de ye jagoya fanga min nana cogo mɔgɔw dala jagoya ni fin a bɛ don an sagona da fɛ wa an bɛ nkalon tigɛ aw ye silamɛ tɛ sɔrɔ mali kɔnɔ mali mɔgɔ min b'a fɔ ko ninnu ye nkalon tigɛ dɔnnibaga tɛ sɔrɔ dɔnnibaga min b'a fɔ k'aw bɛna mɔgɔw kan k'u janfa mɔgɔ kelen tɛ sɔrɔ k'a bɔ ni min bɔra k'a fɔ k'e ye fasoden jugu ye nka maliyɛnw an bɛ ka fɛn dɔ de sira min ta sira min n'an bɛ ka taa dingɛ min kɔnɔ ni maliyɛn den kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ sabu san min natɔla filɛ nin ye n'o ye san wɛrɛ ye bilayi o san an bɛ ɲɔgɔn gɛn ka ɲɔgɔn dun baloko gɛlɛya fɛ sabu n'anw faw ma sɛnɛ kɛ anw baw ma sɛnɛ kɛ an balimamusow bɛ wuli ka don dajugu fɛ u b'olu wele ko sungurubaw n'anw denw ye sonyɛni kɛ k'olu ye zon ye k'u ma mara kɔngɔtɔ mun maloya jumɛn ye kɔngɔtɔ la ba fagalen mako foyi t'a satogo jugu la n'a y'i diya a bosoli daminɛ a kuyanfan n'a y'i daminɛ a daminɛ a kayanfan ale kɔni sara ka ban nka ka min fɔ maliyɛnw ye maa o maa bɔra ka ni kɛlɛ kɛ n bɛ mouvement démocratique mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele nkalon daraw la nkalon min bilahi n'an ma bɔ ka kɛlɛ kɛ ala den an b'aw kunna da n'a ye sabu nkalon don aw bɛɛ b'a dɔn ko nkalon don a y'aw sigi k'a lajɛ
jamana bɛ ka taa nkalon kɔnɔ, jamana bɛ ka mara ni marifa ye, jamana bɛ ka mara ni kɔlɔsi ye, jamana bɛ ka mara ni tafe bolo ye. O ko jamana ko an m'an disi gosi k'an bɛnbaw taara ka min to, wa olu mɔgɔ kelen dɔ bɛ k'u disi gosi k'olu ye Sunjata mɔdenw ye, k'olu ye Kɔrɔ Dugakɔrɔ mɔdenw ye, k'olu ye Da Jarasiw ye, k'olu ye Kɔrɔ Dugakɔrɔsiw ye. Kɔrɔ Dugakɔrɔ binna walimuso de kan. Kɔrɔ Dugakɔrɔ ye faden to dun wa? Kɔrɔ Dugakɔrɔ y'a baden to dun wa? Kɔrɔ Dugakɔrɔ ma fa mara n'a bolo jugu ye, a ma faso yira n'a bolo jugu ye, a ma baso yira n'a bolo jugu ye. Kɔrɔ Dugakɔrɔ ko bɛɛ sɔrɔ, ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka sɔrɔ kɛ, olu ye jamana mara o kan. Nka bi a bɛ k'aw disi gosi olu ye ka nkalon tigɛ o ye. Bi cɛkɔrɔba tɛ maloya ni nkalon ye faso in kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen ko ko n ka ta sɔrɔ, min m'a ta sɔrɔ a ka tafe bolo la o bɛ nkalon tigɛ, min m'a ta sɔrɔ a ka marifa kunkun na o bɛ nkalon tigɛ, min m'a ta sɔrɔ kɔlɔsi kun na o b'a nkalon tigɛ. Nka bilahi yen kale karamɔgɔ de la, karamɔgɔ min ma ko t'anw ka dɔrɔmɛ kelen na, karamɔgɔ min t'anw balimamusow ka dɔrɔmɛ kelen minɛ ka taa don u ka du la k'a jɔ, karamɔgɔ minnu t'anw faw dafa, karamɔgɔ minnu t'anw baw dafa, karamɔgɔ min ni bɛɛ b'a ɲini k'a k'o karamɔgɔ fɛ. N bɔra kira la, hali kira b'a ɲini k'a k'o karamɔgɔ fɛ. O ye karamɔgɔ jumɛn ye? Ne Sarafo ka karamɔgɔ, o ye Ala de ye, o tɛ maa si janfa. Nunu y'u sigi nkalon dala Umar Mariko la yan, ni maa ye armée malienne dɛmɛ Mali bɛɛ Umar Mariko don. Aw ma se ka suɲɛni nkalon da la, aw ma se ka bingani nkalon da la, aw ma se ka foyi k'a la. Cɛ ye san joli kɛ assemblée kɔnɔ, nka u bɛ taa mun tɔgɔ cɛn ta k'o sɛgɛrɛ k'o ma se ka foyi k'a fasolamɔgɔ ye. Sabu a ko k'a t'a faso yira n'a bolo jugu ye, a ko ale tɛ faden to dun, a tɛ wele k'a sigi k'a fɔ k'a denw k'a ye nin dun. Bi u ye nkalon da o la k'o gɛn k'o bila kɛnɛ ma, ko anw ka armée malienne ko wari min donna an ka minɛnw na k'o san sɔngɔ k'o kana fɔ anw ye dɛ, k'o kana fɔ anw ye, ko sabu k'anw ye fasoden juguw de ye. Bi de fasoden ɲuman ni fasoden juguw dɔnna, dɔw bɛ kaso l'u bolo armée malienne minɛn kama, nka a wari dama fɔ olu ye, olu ka wari min dunna u ma juger a kama, u nɔ don u nɔ tɛ wa? Anw m'o ye fɔlɔ. Nka k'a fɔ maliyɛnw ye halisa maliyɛn minnu sigilen bɛ togodaw la, n'aw ni Bamakɔ maliyɛnw tɛ kelen ye, an ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn ni lakisi, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an janto ɲɔgɔn na. Sinon ninnu mako tɛ anw ni na, ni bingannikɛla ninnu tɛ siran Ala ɲɛ, u tɛ siran kira ɲɛ, a bɛ komi n'a fɔ u bɔra sanfɛ ka cun. U bɛ taa mɔgɔw musow violer ka bin mɔgɔw denw kan, ka mɔgɔw ka bagan bɔrɔtɔ. Bi ta Kulukoro an kɔrɔ, fitiri mana seli Kulukoro ka denw de bɛ ba tigɛ ka na Kulukoro ka na jɛnɛya kɛ ka to a d'u faw kɔnɔ. Olu faw bɛ se k'a fɔ k'u tɛ faden to dun, olu baw bɛ se k'a fɔ k'u tɛ faden to dun, olu faw bolo kɛra tafe bolo ye, olu baw bolo kɛra tafe bolo ye. O jamana jɔn de b'i sigi misiri kɔnɔ k'e ye kira mɔden ye, k'e bɛ jamana dugawu k'o jamana k'Ala k'o dugawu minɛ, o ma e fa de Ala ye ou bien e de Ala da. Donc an ka bɔ nkalon kɔnɔ, an ka tigi tiɲɛ kɔ, ka fɔ réseau mɔgɔw ɲɛna, réseau min sigilen filɛ u k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bi an mako b'u la. O bi kɔrɔ y'a fɔ cogo min na, an ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, an ka juguyaw bɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ka hinɛw bɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ka ɲɔgɔn bolo minɛ walasa an bɛ se ka na n'an ka bɛɛ fanga ye faso in kɔnɔ cogo min na. Sabu maaw bɛna fɛn réseaux sociaux sanfɛ kuma caman fɔ la, nkalontigɛ la ka nafolo minɛ. Bɛɛ fanga de y'a to i y'o temps sɔrɔ k'o fɔ, n'o kun tɛ i kun tɛ se k'o fɔ, ka maaw fɔ maa minnu sɔnn'u ka hɔrɔnya ma, Ala ka wulujugu